Joliba TV jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni nin mana an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ɲankuma aw bisimila kunnafoni sɛbɛnw lakali kɛnɛ kan ladala jɛmukan min ni a bɛ sigi aw ye don o don limanaw ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ limanaw anw ta ye ka se ka gafe ninnu kɔnɔkumaw de yɛlɛma bamanankan na aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na don o don nin kɛnɛ in bɛ sigi minnu bɛ k'an lajɛ Joliba TV News sanfɛ minnu bɛ k'an lajɛ an ka bɔlɔlɔ sanfɛ la minnu fana bɛ k'an lamɛn arajo Joliba sanfɛ Bamako yan Segu Sikaso Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an b'aw fo dantɛ foli min na gafew bɔra bi limanaw gafe minnu bɛ an bolo kɔrɔ o bɛ tali kɛ fasidi sɛbɛn l'essor ale bi yan Nouvelle Horizon bi yan nɔ l'histoire de Bamako bi yan ka taa se les échos welewele ale bi yan nɔ les sphinx bi yan fo ka taa se la révélation ni fasidi sɛbɛn ninnu limanaw an bɛna ninnu de lakale aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na an b'a daminɛ ni l'essor ye jamana ka fasidi sɛbɛn kumana a ko jamanakuntigi n'o o ye Faranjɛla fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goïta ka makɔnɔnen don an ka marabolo fɔlɔ ni o ye Kayi ye min bɛ tali kɛ ni taama in kɔni bɛna kɛ taama belebeleba de ye min ni jamanadenw kɛrɛnkɛrɛnnen la Kayikaw tɛna ɲinɛ a kɔ fiyewu min ye jamanakuntigi k'a bɛna taa cité de Arayi n'o ye Arayi dugu ye kari natɔ in na min ye Kayikaw fɛ yen nɔ limanaw jamanakuntigi ka nin taama in Kayi mara la a bɛ don hukumu damadɔ de kɔnɔna la baara damadɔ bɛ yen jamanakuntigi bɛna taa olu koromokari walima ka olu baaraw bila sen kan walasa fɔlɔ ye mun ye terrain min wulila sisan ni o bɛ taa ni ka segin la Kayi ani Bamako cɛ jamanakuntigi bɛna taa o baaraw olu bila sen kan min ye birikiden fɔlɔ dɔ fana bɛna da an ka kalanso n'o ye cɛmancɛ kalanso ye lycée don o birikiden fɔlɔ bɛna da Kayindi kaw fɛ yen nɔ ani min ye daba ɲɛ fɔlɔ min fana o bɛna da sira min ni o kan ka da ka bɔ Kayi ka na Sandare o daba ɲɛ fɔlɔ jamanakuntigi colonel Asimi Goïta a bɛna taa o daba ɲɛ fɔlɔ fana da limanaw ni baara damadɔ bɛna taa koromokari jamanakuntigi colonel Asimi Goïta fɛ ko a bɛ sɔrɔ ka min ye faraɲɔgɔnkanba dɔ ɲɛmaya fana minɛ n'o ye meeting ye o bɛna kɛ ndolata kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Abdulaye Makoro Sisoko la ko a na kɛ jamanakuntigi a bɛ sɔn ka laseli caman kɛ yen fana min bɛna kɛ ɲɛtaga Kayi ɲɛtaga o sababu la taama in kɔni a jirala k'a fɔ Kayikaw bɛ k'a labɛn kosɛbɛ n'i y'a lajɛ ka daminɛ min ye Kayi donda a n'a bɔda fasiri n'o ye l'essor ye a ka kuma la a ko min bɛ makɔnɔni kɔni kɛlen don kosɛbɛ sabu Kayi n'i y'a lajɛ a jɛrɛjɛkulu fasoden jama ka jɛrɛjɛkulu ka taa se Kayi yɛrɛ marabolo ɲɛma gouverneur yɔrɔ ale tun ye laseli kɛ kabi juillet kalo tile 4 tɛmɛnen ani kunnafonidilaw k'a fɔ ko colonel Musa Sumare ko jamanakuntigi ka nin tagali in Kayikaw fɛ ko nin bɛna fɔ nin ye garijɛgɛba de ye Kayikaw bolo sabu jamanakuntigi mana a se ta ka taa Kayikaw ka taa olu ka dugu la dugu o dugu limanaw o b'a yira k'a fɔ o dugu min ye jamanakuntigi a hakili bɔ o dugu kofɔli la walasa min bɛ taama in kofɔ n'i y'a lajɛ Kayi dugu kɔnɔna bi n'i y'a lajɛ ko ja caman de bɛ yen min ye jamanakuntigi yɛrɛ jaw ye o nɔrɔlen bɛ fan caman fɛ ko n'i y'a lajɛ pɔn 2 min bɛ Kayi o pɔn donda n'a bɔda min ye drapeau ye drapeau min n'o ye Mali drapeau ye vert jaune rouge o nɔrɔlen bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ jamanakuntigi yɛrɛ jaw o nɔrɔlen bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ja ninnu kɔnɔna la i b'a sɔrɔ kumakan minnu b'a kɔnɔ o ye ko jamanakuntigi ko a danse Kayi mara kɔnɔna la ko min bɛ tali kɛ Kayi ko u bɛ Faranjɛla fanga u bɛ a kɔ u bɛ a dɛmɛ wa jamana ɲɛmɔgɔw bɛ baara min na n'o ye refondation ye Mali kura baara k'u bɛ o baara in fana kɔ n'i y'a lajɛ fana limanaw min ye Kayi ko baara minnu bɛna koromokari sisan Kayi mara kɔnɔ an bɔra ka minnu fɔ ko Kayikaw caman y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye kunkɔrɔtaba de ye olu bolo u bɛna fɛn o fɛn ye kunbɛli ye limanaw kunbɛli min yɛrɛ u yɛrɛ ka fɔ la min ɲɔgɔnna tɛna kɛ fiyewu sabu min ye conseil aux affaires administratives et juridiques
gouverneur la nga fɔ gouverneur la Bakari Traoré a ko ale bɛ fɛ min ka kɛ Kayi mara kɔnɔna la colonel Asimi Goyita ka kunbɛli in na min kɛra Segukaw fɛ yen min kɛra Kucala ani Mopti ayiwa k'a b'a ɲini Kayikaw fɛ u ka o ɲɔgɔnna min ka girin ni o yɛrɛ ye u k'o kunbɛli ta ka ɲɛsin jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ma walasa Kayikaw ayiwa jamanakuntigi ye taama min ta k'u sɛgɛrɛ taama in a ka lakale don min tɛ bi ye Mande Musa Sisoko AMAP min bɛ Kayi ale de ni fasiri kɛ l'essor kɔnɔ limanaw aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon ale kumana limanaw ko min y'an ka finitigi ɲɛmɔgɔw olu bɛ to ka ɲɔgɔn ye min kɛ laadala ɲɔgɔn yew don chef d'état major général des armées olu ni ɲɔgɔn chef d'état major olu ni ɲɔgɔn cɛ ani u ka cakɛda minnu bɛ n'o service ye olu ɲɛmɔgɔw an ka finitigiw de ko don a jarala k'a fɔ ko min bɛ an ka finitigiw ka minisiri n'o ye colonel Sajo Kamara ale kɔni yera u ka nin ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan min kɛra balanakoba de ye nin b'a yira k'a fɔ min ye colonel Sajo Kamara ko fɛn min don baara ɲɔgɔnya ani ɲɔgɔn faamuya Mali finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛ o de yira sabu ŋunukan minnu ni a fɔra k'a fɔ olu bɛ senna nin waati in na limanaw ko finitigiw yɛrɛ dama walima jamana ɲɛmɔgɔyaso olu ni ɲɔgɔn cɛ ko u tɛ ka bɛn ko la nin b'a yira k'a fɔ ko o kuma in tɛ tiɲɛ ye colonel Asimi n k'a fɔ colonel Sajo Kamara ale min ye finitigiw ka minisiri ye bi ko a yera ayiwa min ye chef d'état major ani directeur de service forces armées maliennes tɔgɔ la araba tɛmɛnen juillet kalo tile 19 minisiriso min yɛrɛ n'o b'ale tɔgɔ la o ɲɔgɔn ye soba kɔnɔna la n'i y'a lajɛ ni ayiwa ɲɔgɔn ye min filɛ nin fasiri n'o ye Nouvelle Horizon ka fɔ la a ko a bɛ don hukumu kɔnɔna la o de ye ka baara dɔw olu kunbɛn walima politiko nasira la fɛn caman bɛ yen lakanako nasira la bi jamanaw minisiri yɛrɛ ka ye kɛnɛ kan o bɛ finitigiw ja gɛlɛya o bɛ u jigi sigi kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ u yɛrɛ ka minisiri a ka ye u kɛrɛfɛ fɛn fɛn ye fɛɛrɛw ye fɛn fɛn ye baaraw ye minnu bɛ tali kɛ jamana kɔnɔna a lakanani ani jamanadenw ni bolofɛnw lakanani min bɛ tali kɛ i n'a fɔ général de division Umaru Jara ale min ye chef d'état major général des armées ale yɛrɛ y'a ɲɛfɔ cogo min na a ko nin ye jigisigi de ye olu bolo nin ye ɲɔgɔn faamuya wa nin bɛna fɔ nin cikan kɛrɛnkɛrɛnnen de ye min b'a yira k'a fɔ Mali finitigiw yɛrɛ dama sanfɛ fo duguma ko u bɛɛ lajɛlen bɛ kan kelen de fɔ wa a y'a yira k'a fɔ fana ko ɲɔgɔn ye min kɛlen filɛ nin ɲɔgɔn ye fɛn fɛn bɔra a kɔnɔna la a n'a kibaruyaw na ta ka taa di finitigiw ma fo laban na fo jamana laban na walasa bɛɛ ka kibaruya sɔrɔ yɔrɔ kelen na limanaw an y'a fɔ cogo min na kelenya ani ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka ko to ɲɔgɔn ta la a jarala k'a fɔ ɲɔgɔn ye a bɛ don o de hukumu kɔnɔna la n'i y'a lajɛ limanaw ko ka maa minnu bɛ yen ni kumakankolonw bɛ bɔ olu da minnu bɛ yɛrɛ ni kuma bɛɛ kuma jugu de bɛ bɔ o da ka ɲɛsin Mali finitigi ɲɛmɔgɔw ma walima jamana ɲɛmɔgɔw ko nin ye kibaruya de ye ka ɲɛsin olu ma walasa u k'u da de kibaruya jugu min b'u da kibaruya ninnu ko tiɲɛ tɛ a la Nouvelle Horizon ka kuma de don dɛ ale Nouvelle Horizon kelen ka kuma la limanaw finitigiw ka koɲɛ halisa o kuma fana de bɛ yan ko jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ale ye yɛlɛmani don finitigi ɲɛmɔgɔ dɔw ka baara la n'o ye commandant des régions militaires ye commandant des régions militaires minnu bɛ région militaire 3nan 4nan ani 5nan décret min taara juillet kalo tile 19 tɛmɛnen jamanakuntigi fɛ ko ka région militaire 3 ka olu ɲɛmɔgɔw ka olu falen a jarala k'a fɔ région militaire minnu filɛ nin ye n'o y'an ka finitigiw ka ɲɛmɔgɔyaso ninnu ye a bɛ tali kɛ région militaire min bɛ numéro 3 o ye Kati ye min bɛ Kati mana bɔ yen nɔ région militaire numéro 3 o ye Kayi ani numéro 4 o ye Tombouctou ye fo ka taa se numéro 5 ma walasa limanaw n'i ye jateminɛ kɛ ko ni yɛlɛmani minnu filɛ nin Nouvelle Horizon ka fɔ la jamanakuntigi a ye a boloda a yɛrɛla k'a fɔ région militaire numéro 3 n'o bɛ Kati ko fɔ jamanakuntigi Asimi Goyita ko a ye commandant colonel Mamadu Sulemani Kone ale bɛna bila colonel Boubacar Yansari Sanogo o de nɔ na
o mana bɔ yen nɔ n'i ye jateminɛ kɛ i mana ko colonel Mamadou S Kone ale tun bɛ commandement min na zone de défense numéro 5 ko secteur numéro 3 opération Maliko ale de tun bɛ yen nɔ ko ale bɛna bila Tawudeni ani min ye Tombouctou o mara la yen nɔ walasa k'o lakana baaraw kɛ min ye commandant kura région militaire numéro 3 ko ale de bɛna bila région numéro 5 colonel Seydou Sangare ale bɛna bila o nɔ na yen nɔ min ye région militaire numéro 4 min bɛ Kayi Nioro du Sahel ko colonel Modibo Kanté Togola ale de bilala yen nɔ ale bɛna bila colonel Togola o nɔ na ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na jamanakuntigi colonel Assimi Goïta a ye ɲɛfɔli min kɛ k'a fɔ ko ayiwa ni yɛlɛma minnu filɛ nin a bɛna kɛ sababu de ye jamana kɔnɔna lakana baaraw walasa ka se ka ninkura fiyɛ a la limanaw ale nouvelle horizon kelen ka kuma la jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'a farala ɲɔgɔn kan k'u ma sɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana sariya sunba référendum min kɛra kɔsa in na n'a jarala k'a fɔ a bɛ jamana sariya sunba de yɛlɛmani kofɔ kalata min kɛra jamanadenw welela juin kalo tile 18 tɛmɛnen ko ka taa référendum kalata ko a sen fɛ jɛrɛjɛkulu dɔ de sigira sen kan n'u kama ko front uni contre le référendum olu tun ye laɲini kɛ a waati la ko référendum in kɔni tɛ olu fɛla ye sabu fɛn de don min ni a fɛn bɛnta tɛ wa sariya tɛ olu tɛna jɛ ni a ye n'a sɔrɔla u kɔni ye jamanadenw wele u kana taa kalata kalata tɛmɛnen kɔfɛ u ye laɲini kura de b'u bolo n'o ye front uni contre le référendum u ko olu bɛ min ɲini sisan o de ye jɛrɛjɛkulu min n'ale ye kalata labɛn autorité indépendante de gestion des élections EJ a ɲɛmɔgɔw a n'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'u b'a ɲini olu fɛ k'u ka walan sɛmɛ nin ye front uni contre le référendum olu de ka laɲini ye wa k'u b'a ɲini cour constitutionnelle fana fɛ ko a kana sɔn ka jaabi min bɛ yen ni a kalataw ma kɛ sariya kɔnɔna la limanaw ni nouvelle horizon ye o kuma fɔ soir de Bamako bɛ o kuma in dafa a ko référendum ko kuma in ko bi juma yɛrɛ a jarala k'a fɔ ko cour constitutionnelle ma falenba ninnu n'o ye les sages de la cour constitutionnelle olu kɔni bɛna kunfa bɔ mɔgɔw la bi sabu ko sigi kelen bɛ ka référendum kalata min kɛra juin kalo tile 18 tɛmɛnen ni kalo 2 dira cour constitutionnelle ma ka se ka jaabi ninnu di jaabi kunfɔlɔw bɔlen kɔfɛ ko cour constitutionnelle ɲɛmaaba ni o ye Amadou Ousmane Touré ale n'a baarakɛɲɔgɔn tɔw olu bɛna u ye wele bila jamanaden bɛɛ ma bi juillet kalo tile 21 a yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ in na n'o ye cour constitutionnelle dagayɔrɔ ye ko ka jaabiw bɔ yɔrɔ min bɛ nin de bɛna kɛ jaabi labanw ye jamanadenw wulila ka taa kalata juin kalo tile 18 tɛmɛnen maaw bɔra kalata min ni i b'a fɔ i sɔnna walima i ma sɔn ni a kalata ninnu bɛɛ lajɛlen labɛnna autorité indépendante de gestion des élections fɛ ni jaabi kunfɔlɔ bɔra o EJ kelen maaw de fɛ jaabi kunfɔlɔ ninnu bɛɛ de taara ka taa di cour constitutionnelle ma limana o cour constitutionnelle sigi kun kelen bɛ k'ale de kɔnɔ kalo 2 min dira a ma kalo kelen kɔfɛ ko bi juillet kalo tile 21 cour constitutionnelle dagayɔrɔ yɛrɛ la jaabi kɔni na bɔ limanaw ka se ka jamanadenw olu bɔ kunfa la kunnafoni filɛ nin ye jamanaw a ye nin bɔ fasidi sɛbɛn le soir de Bamako kɔnɔ ale soir de Bamako kelen ka kunnafoni la limanaw a jiralen bɛ k'a fɔ ko min ye gouvernement ye sugoroko gɛlɛya min tun bɛ yen ni o bɛ sugu kɔnɔna la kɔsa in na ministre min n'ale bɛ an ka usine ko ni jagoko kunna yɔrɔ ale tun ye jagokɛlaw ani sɔrɔ bosobaw wele ka kuma u fɛ k'a fɔ ko a ɲininen u fɛ kalo kelen ɲɔgɔnna u ka se ka tɔni 100,000 sugoro tɔni 100,000 u k'o ɲini joona joona yɛrɛ kɔrɔtɔlen ko don u ka nana ye sugu kɔnɔna la walasa jamanadenw bɛ se ka sugoro sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na ko a baara a daminɛna dɛ sabu kibaruya min bɔra jagokɛlaw olu ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence n'u kama ko DGCC ale ye bataki dɔ kɛ ka wele bila jagokɛlaw ma minnu bɛ dunfɛnw ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye ko wele bilala u bɛɛ lajɛlen ma u k'u labɛn min bɛ fɛ k'i sen don a la bɛɛ ka sɛbɛn kɛ ka na n'a ye joona joona walasa
min ye ministiri ye kuma min fɔ k'a fɔ de ko Musa Alassane Diallo ko ka ɲɔgɔn ye min tɛmɛnen kɔfɛ ko n'a fɔra k'a fɔ balo gɛlɛyalen don sugu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sugaro dɔ farala ale kilo ka kɔsannin na ko jagokɛlaw ni ko maa bɛ se k'a ko ɲɛnabɔ bi o ye jagokɛlaw ye ko jagokɛlaw k'u jija joona minisiriso kɔni b'u ka bila la limanaw o de dontɔ filɛ nin ye bala nin ye ko a ko daminɛna ka ban ko jagokɛlaw u ka wele bilalen don u ma ka wuli k'u jɔ yanni kalo kelen cɛ sugaro tɔni 100 in a ka se ka na an ka suguw kɔnɔna la limanaw yanni an ka soir de Bamako bila a ka kunnafoni min fana filɛ nin ye a jarala k'a fɔ ko Mali ɲangini kura wɛrɛ tara k'an sɛgɛrɛ dɛ ka bɔ jamana min ni u k'a ma ko Royaume-Uni États-Unis Washington ale tɛmɛnen kɔfɛ ko Royaume-Uni fana filɛ nin ye ka ɲangi dɔw coko Mali kunna ɲangi ninnu a bɛ Mali kun kan ani Rusiw ka baarakɛla minnu bɛ dɛmɛ na Mali kɔnɔna la n'u k'a ma ko instructeur Rusiw ko ɲangi bɛ taga olu fana sɛgɛrɛ soir de Bamako ka kunnafoni b'a ɲɛfɔ cogo min na ko u ka fangabulon ɲɛma n'o ye gouvernement britannique ye a y'a lase kunungo alamisa juillet kalo tile 20 k'a fɔ ko ɲangini belebelebaw de tara ka ɲɛsin Wagner min n'a a fɔra k'a fɔ o bɛ Centrafrique ani Sudan jamana kɔnɔna la ko min ye britannique ye k'u filɛ nin ye ka ɲangi ta ka ɲɛsin Wagner ma limanaw ni ɲangi ninnu bɛ tali kɛ mun de la nafolo minnu bɛ yen ni Royaume-Uni b'a ta ka don nin jamana ninnu kɔnɔna la ko ka dansigi kɛ a la ani jamana ninnu kɔnɔna la maa damadɔw bɛ yen olu fana ka taama o balalen bɛ o la gouvernement britannique y'a jira k'a fɔ ko ni ɲangi ninnu ko compagnie militaire privée n'u k'a ma ko Wagner n'o ye Rusiw ka kɛnyɛrɛye kɛlɛcɛ ninnu ye k'a jarala k'a fɔ olu kɔni bɛ ka cari farafinna dugu caman de kɔnɔna la ka se ka taa u ka nafaw ɲini ko société Wagner yɛrɛ maa min y'a bila sen kan n'o ye Evgeny Prigozhin ale yɛrɛ kɔsa in na ko a fɔra k'a fɔ a ka laɲini dɔ ye Sudan mara kɔnɔna la ko cakɛda caman de bɛ yen o cakɛda ninnu k'a bɛ ka sanu bɔ o yɔrɔw la o cakɛda ninnu caman de bɛ yen min ye société n k'a fɔ gouvernement britannique ye a bɛ ka olu ɲangi a jarala k'a fɔ société min n'u k'a ma ko société M-Invest min bɛ tali kɛ Wagner ɲɛmɔgɔ ale yɛrɛ sen bɔ o bilali la sen kan ka taa se min bɛ tali kɛ Sudan a jarala k'a fɔ société soudanaise Mero Gold and El Solag ani Mining Company fo ka taa se Lobay Invest SAR ani Sewa Security Active République Centrafricaine nin bɛɛ lajɛlen cakɛda minnu bɛ Centrafrique ani Sudan kɔnɔna la ko britanniquew bɛ ka ɲangi ta ka ɲɛsin ni cakɛda ninnu ma hali ko a bɛna fɔ Wagner fana ko ka ɲɛmɔgɔ n'a fɔra Wagner jamana yɔrɔ Mali jamana yɛrɛ ye i cɛ ka bɔ o kuma kɔrɔ k'a fɔ o kuma tɛ tiɲɛ ye ko Mali ni Wagner tɛ kuma na ko instructeur Rusiw ka ɲɛmaa min bɛ Mali la n'u k'a ma ko Ivan Alexandrovich Maslov ko britanniquew maa minnu bɛ yen ni ɲangi taara ka olu sɛgɛrɛ ko ni cɛ in fana tɔgɔ bɛ a ma kofɔlenw cɛ la o b'a jira k'a fɔ ko min ye Wagner ko kuma in halisa diɲɛmaa de tugulen bɛ o la ko bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma sɔn kuma ma ko ni Rusiw de bɛ baara la walasa ka Bamajan wale kɛlɛ yɔrɔ kɔsa in yɛrɛ la a jarala k'a fɔ jalaki min binna Mali armée ani Wagner ka murakaw fɛ san 2022 ko maa 500 ɲɔgɔnna olu bɔnɛna o nin na o ni y'o jalaki taga bɛn Mali armée kan min ye Nations Unies ye ani américains ka jamana olu fana tugura o fana kɔ ko britanniquew fana tugulen bɛ o kuma kelen de kɔ ko u bɛ ka na farafinna jamanaw don u sen furancɛ k'u sago sɔrɔ o la min ye Occident ye n'o ye nanzaraw ye olu kɔni tɛ ka jɛn ni o hakilila ninnu ye jamanaw kunnafoni de filɛ nin an ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min n'an k'a ma ko ECHO welewele les Echos y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana sariya soba min bɛ yen n'u k'a ma cour d'appel ko cour d'appel de Bamako nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ale ni ɲɔgɔnna kɛnɛ ka sigi ɲɛmɔgɔ n'o ye premier président ani procureur général olu ka sigi nin cogoya la n'i ye jateminɛ kɛ kunungo baaraw de sera ka kɛ juillet kalo tile 20 san 2023
président fɔlɔ min bɛ cour d'appel la n'a ka procureur min bɛ tali kɛ Faraja Baba ani procureur général Amadu Gindo n'u kama ko Balobɔ Amadu Gindo di Balobɔ ko olu sigira k'u bila u ka baara la ko ni ɲɔgɔn lajɛrɛ min n'a kɛra min ye magistrat de classe exceptionnelle ayiwa olu de sigira olu de bilala nin baara in na a sen fɛ minisiri min yɛrɛ bɛ sariya ko kunna ni hadamadenw ka hakɛ lafasali Mamadu Kasoge ale tun bɛ a ko kɛnɛ ka ye ECHO y'a yira k'a fɔ min ye procureur général kura in cour d'appel tɔgɔ la Bamako Amadu Gindo di Balobɔ ale kɔni ye kuma ta limana a ko a b'a dɔn k'a fɔ baara min kalifalen filɛ nin ala nin ye ayiwa baara girimanba de don procureur général près de la cour d'appel Bamako ayiwa baara min don a baara ka girin baara min don fana limanaw a ɲɛmisɛn ka ca a womisɛn ka ca sabu jamanadenw de ɲɛ jɔlen bɛ olu la sariya mana fɔ ka ban limanaw ina maaw ka hakɛ i n'o tanga ina kiiri tigɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko magistraya maaw kɛmɛ maaw sigilen bɛ ka jaabi caman kɔnɔ magistraw ka baaraw la tile mumɛ bɛɛ lajɛlen la n'i y'a lajɛ limanaw fɛn caman de bɛ yen olu yɛrɛ magistraw bɛ wele o kumaw la kuma bɛɛ ko n'i y'a lajɛ dossier caman de bɛ yen dossier minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛliw la affaire civile n'a ɲɔgɔnna caman jagokɛlaw ka koɲɛw hadamadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka taa se min bɛ tali kɛ maaw mana minɛ ka bila k'u kɔlɔsi fɔlɔ n'u kama garde à vue o waatiw bɛ tɛmɛ ka taa se fana hali sirabaga kasara minnu bɛ kɛ o sariyaw bɛ tigɛ cogo min na limanaw a n'a ɲɔgɔnna caman hali binkani walew cɛnimusoya nasiraw la dossier caman de bɛ yen hali bɔlɔlɔw sanfɛla la limanaw ko procureur olu bɛ wele nin koɲɛ ninnu bɛɛ lajɛlen la min ye Amadu Gindo di Balobɔ a ko nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye ayiwa olu procureur u kan k'u sigi ka fɛn min fɛsɛfɛsɛ o de la ko baara min kalifalen filɛ nin ye a la baara in a bɛ wele bila a yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw ma fɛn fɛn ye magistrat ye cour d'appel kɔnɔna la ye k'u nana u fanga fara ɲɔgɔn kan walasa ayiwa jamanadenw hamina ye mun ye o de ye basigi ani bɛn ni lakana ani hadamadenya hakɛ ɲuman o bɛ se ka lafasa cogo min na fo ka taa se jamana maracogo ɲuman ma nin si tɛ se ka kɛ limanaw ni sariya baarakɛlaw ma u jɔ u jɔyɔrɔ la nin kuma de bɔra procureur général kura in n'o ye cour d'appel procureur général kura Amadu Gindo di Balobɔ ale ka kumaw la min bɛ tali kɛ bâtonniers ka ɲɛmɔgɔ fana ordre des avocats du Mali o ɲɛmɔgɔ Ousmane B Traoré ale y'a lase k'a fɔ ayiwa ni jɔyɔrɔ min dilen filɛ nin ye jamanaw jɔyɔrɔ belebeleba don sabu sariya ayiwa n'i y'a mɛn bɛɛ ya démocratie limanaw n'i y'a mɛn ko ayiwa jamanadenw tɛ siran fiyewu ka t'u kungo fɔ maa yɔrɔ n'o ye sariya tigilamaw ye ko nin kan ka kɛ ayiwa baara dɔ de daminɛnen ye baara min bɛ yen ni segin t'a la minnu sigilen filɛ nin ye bâtonniers bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la procureur général kura ani président kura a b'a f'u ɲɛna k'a fɔ jamanadenw ka hakɛ kuma min bɛ fɔ réseaux sociaux sanfɛ kuma minnu bɛ fɔ fan caman fɛ limanaw ko juge kan k'a ka baara kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko kɛnɛ kɔni filɛ nin Seydou Fane limanaw ale de ye nin fasiri kɛ an ye nin bɔ ECHO kɔnɔ aw bonya b'a la. An bɔra yen nɔ fasiriden sɛbɛn min n'an k'a ma ko le Sphinx limanaw Sphinx kumana a ko nin ye waleya dɔ ye waleya min bɛ yen limanaw ni Sphinx ka kumaw don kumaw ka gɛlɛn kosɛbɛ n'o ye nafolo yurukuyurukuli ye ka kun ta ka bɔ a taasira kan walima ka baara di maa ma walima ka baara fila di maa kelen ma ko o de jate minɛna yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko OPAM yalima yɔrɔ OPAM yɛrɛ ɲɛmɔgɔ min b'a la bi o ye colonel ye finitigi don limanaw ko kɔsa in na kuma min fɔra n'a fɔra k'a fɔ ko yɔrɔ belebeleba dɔ bɛ yen ni cité don cité sema yɔrɔ ko général dɔ bɛ yen ko yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen kun sanna général dɔ fɛ nka limanaw ko finitigiw da tɔgɔ filɛ ko wɛrɛ la nin ye n'o ye OPAM ale baara kɛ cogoya yɛrɛ ye n'i y'a lajɛ coup d'état min kɛra utukalo san 2020 limanaw ni malidenw caman de tun bɛ yen jigiya tun bɛ u bolo jigiya min kana kɛ sogojugu ye dɛ sabu n'i ye sogojugu kɛ i hakili la ko min bɛ kɛ a bɛ fɔ de ko sogokan o ma kɛ tiɲɛ Sphinx ko k'a fɔ ma ko sama o sama yɛrɛ natɔ ko o sen kelen karilen filɛ nin
ko a bɛna fɔ o de bɛ ka jateminɛ jamanadenw ye jigi min da ayiwa finitigiw kan bi bi in na siran kelen don n'a sɔrɔla jigiya in a tɛ ka waro nka limanaw ko min kɛlen filɛ nin ye yɛlɛko don nka fɛn don min ni a man ka maa dabali ban dɛ n'i y'a lajɛ office des produits agricoles du Mali OPAM a jala k'a fɔ min b'a ɲɛmɔgɔya la nin wagati in na finitigi don ko dɔ kɔni kɛra a bɛ maa layɛlɛ nka k'a fɔ de ko e bɛ se ka OPAM a fɔra k'a fɔ ko dali min bɛ da dugu ma ani k'a fɔ ko ka jiboli sira n'o ye caniveau ani guwa o jɔli limanaw ko k'o sugubilo ta k'o di feerekɛla dɔ ma feerekɛla gansan yɛrɛ min bɛ sigi OPAM da la yen nɔ muso dɔ don n'o ye jɛgɛ feerela dɔ ye limanaw ni kɔni ko yɛlɛko don nka ma nin mɛn ma nin ye si de ma labɔli kɛ wa nafolodenni yɛrɛ tɛ miliyɔn caman de bɛ yen min donna a ko la limanaw waati cogoya kama an tɛna sama kunnafoni nɔfɛ nka n'i y'a lajɛ ko jiboli sira minnu bɛ yɔrɔ samiyɛ fɛ a bɛ fɔ ko ka olu labɔ ko guwa dɔ fana kan ka jɔ a yɔrɔ kofɔlen in na ani daliw kan ka da a yɔrɔ kofɔlen in na ko a sugubilo talen filɛ nin ye ka di muso dɔ de ma n'o ye jɛgɛ feerela dɔ ye limanaw miliyɔn caman muso in a b'a ɲɛdɔn wa a t'a ɲɛdɔn wa Sphinx kɔni ko a kɔni dira n'i y'a lajɛ limanaw ko min bɛ tali kɛ min bɛ nin sugubilo in kofɔ a jarala k'a fɔ ko a kunnafoniya yɛrɛ a sɛbɛntiya sɔrɔla syndicaliste minnu bɛ yen n'olu bɛ OPAM kɔnɔna la olu de ye kunnafoni sɛbɛntiya k'a fɔ ko tiɲɛ don yalima colonel PDG min bɛ OPAM kɔnɔna la bi a bɛ nin ko in kalama wa n'a sɔrɔla a b'a kalama limanaw a kana kɛ jalaki min binna fanga kɔrɔ kan n'o ye maa famille d'abord ye o kuma o kana na wuli bi fanga min n'an filɛ nin o la nin ye limanaw ni jateminɛ kɛ kabi utukalo san 2020 fanga dafiri min kɛra fo kana bila an bɛ waati min na ko sisan a jarala k'a fɔ finitigi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen yɔrɔ a jarala k'a fɔ Sphinx ko ale ka kunnafoni min n'a y'o di kɔsa in na k'a fɔ ko so minnu bɛ yen n'o ye type F3 F4 miliyɔn caman de donna o la a so kelen kelenna bɛɛ lajɛlen tɛ miliyɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ miliyɔn 22 miliyɔn 48 o hakɛw la ko général kelen de y'i ɲu o bɛɛ lajɛlen kɔrɔ yalima jigiya min n'o dalen bɛ finitigiw ka bi a jigiya in limanaw a dafatɔ don wa Batoma Sisoko ale de ka fasiri don limanaw an ye nin bɔ Sphinx kɔnɔ aw bonya b'a la limanaw an bɛ fasiri tilagali kuncɛ teliyala ni fasidi sɛbɛn n'an k'a ma ko la révélation kumana ayiwa ko nin ye tulonkɛ sira dɔ ye n'o ye jeu dɔ ye u k'a ma ko 1xBet 1xBet ko nin kɔni bɛ ka kɔlɔlɔ min se sifinnakaw ma bi limanaw ko yalima jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka kɔlɔlɔ u bɛ ka jateminɛ wa ni cakɛda min filɛ n'u kama 1xBet ni tulonkɛ de don a bɛ kɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ kɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la limanaw ko min bɛ tali kɛ bi bi in na 1xBet kɔni kɛn bɛ fɛn de ye bi i b'a sɔrɔ minnu ka kumaw bɛ lamɛn bɔlɔlɔw sanfɛ minnu yɛrɛ ye dɔnkilidalaw ye minnu ye farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye bɛɛ lajɛlen de bɛ ni 1xBet in bɛɛ bɛ taa i gɛrɛjɛgɛ filɛ a la n'a sɔrɔla limanaw minnu bɛ yen n'u dɔw kɔni yɔrɔ bi bi in na maa caman de kɔrɔtɔlen bɛ ko ka kɛ miliyɔntigi ye suko ani dugusajɛ cɛ ni 1xBet in ale b'o sira de kan n'a sɔrɔla ko dɔw bɛ fɛn sɔrɔ a la nka bi dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ nafolo min don a la limanaw nafolo i b'a don a la nka i ta sɔrɔtɔ k'o ye baara ye hali n'i ye gɛrɛjɛgɛ sɔrɔ limanaw ko o nafolo sɔrɔtɔ o ye baara ye f'a bɛna fɔ ko ɲɛnamini yɛrɛ de bɛ a ko yɛrɛ la kɔsa in na jamanadenw caman wulila ka min ye Orange ale ka baarakɛ cogoya k'a fɔ ko o man ɲi bi bi in na yalima jamanadenw sigin bɛ ka nin 1xBet min n'a a bɛ ka nafolo sama ka bɔ jamanadenw kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya sifinnakaw yɔrɔ caman de bɛ bi min ko ka kɛ bana ye suko ani dugusajɛ cɛ nka banaya limanaw a tɛ taa kɔlɔlɔ kɔ dɛ sabu i bɛ nafolo min bɔ i t'o sɔrɔ gɛlɛya dun bɛ jamana kɔnɔ tuma bɛɛ maaw bɛ t'u yɛrɛ di nin cakɛda in de ma n'u kama ko 1xBet jamana ɲɛmɔgɔw fana kan ka wuli ka jɔ de kɛ sa k'a lajɛ nin fɛn in a bɛ se ka kɔlɔlɔ a bɛ se ka dɔgɔya ka bɔ jamanadenw kan cogo min na limanaw ko an t'a bila Amadu Tijani Dansoko ale de ka fasiri don an ye nin bɔ la révélation kɔnɔ ni ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw mana bɔ an n'o lakali aw ye limanaw an b'a fo k'aw barikada a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ
Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba. Nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 37 97 97.